Mali propre mon combat ni ale jɛkulu n'o b'an fɛ yan nɔ olu ka baara bɛnnen don ka Bamakɔ kin kɔnɔnaw u bɛɛ lajɛlen jɛya min ye nɔgɔ ye ko olu kɔni tɛ fɛ o ka ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. O de hukumu kɔnɔna la ni jɛkulu mɔgɔw ninnu u wulila ka se min ye Sebenikɔrɔ Kariyabugu ye ka taa dɛmɛ dɔw ye sigidala mɔgɔw ye sabula u ka kɔlɔsiliw la u y'a yira k'a fɔ yen kin kɔnɔna ninnu nɔgɔlen don kosɛbɛ. O de hukumu na u nana bi ka na olu dɛmɛ k'u ka nɔgɔw cɛ ka min ye ɲamancɛla ye k'u bila k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka n'i ka ɲamaw bila. U donna kin dogodogoniw bɛɛ lajɛlen na k'o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen sanuya ka manaw tɔmɔ ka furabulu min ye ɲama minnu bɔnnen don ani jinɔgɔ minnu bɛ nin kin kɔnɔnaw la u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni baara kɛ walasa nin yɔrɔ kofolen bɛ se ka sanuya cogo min. U ka kuma la u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taa kin caman de la Bamakɔ yan wa ko a tɛna da Bamakɔ dɔrɔn ma ko u bɛ taa yɔrɔ caman na walasa Mali bɛ se ka kɛ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min na walasa Mali bɛ se ka kɛ i n'a fɔ kɛrɛfɛ dugu bɛ kɛ cogo min na ko n'i y'a mɛn kɛnɛya n'i y'a mɛn jamana bɛ développer ko o ye jɛya ye. O de kama olu kɔni ye nin hakilina in sɔrɔ ka nin jɛkulu in kɛ walasa u sen bɛ Maliko la cogo min fana kɛra de walasa u fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa Maliko la cogo min na ko sabula min y'u ka présidente yɛrɛ ye ale ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Mali kura kɔni tɛ se ka kɛ ni jɛya kɔni tɛ ko maliyɛnw k'u comportement falen. An ka jɛ an ka présidente yɛrɛ ka kuma lamɛn. Aïda madame ni bara in o de bɛ ne ŋaniya la ne sewara parce que ni bɛ bara kɛ ni mɔgɔw ma bɔ e tɛ sewa mais ne y'a ye Mali propre membre bɔra yɔrɔ bɛɛ ka tugu kan Sebenikɔrɔ mɔgɔw bɛɛ bɔra vraiment mɔgɔw bɛɛ bɔra an y'anw bolo di ɲɔgɔn ma an ye sensibilisation kɛ mɔgɔw bɔra an ye yɔrɔw nettoyer an ye ɲamacɛ vraiment ne content na kojugu kojugu kojugu. Sensibilisation se passe très bien, la population est vraiment adhérent. O tɛ ka foyi créer an ka sensibilisation an bɛ kun mun fɛ o bɛ k'an faamuya ne sewara. An bɛ fɛ ka min fɔ min quartier mɔgɔw ye o ye mun ye u k'a kɛ u k'u ka yɔrɔ nettoyer u ka bɔ Mali propre bɛ yen wa Mali propre tɛ yen wa mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan u k'u ka yɔrɔ nettoyer u k'u ka yɔrɔ ɲɛnamaw cɛ parce que ne y'o de fɔ don o don an ko Mali kura tɛ se ka kɛ tant que maliyɛnw dama an ma wuli k'an fara ɲɔgɔn kan ka Bamakɔ jɛya ka Mali jɔ ka Mali nettoyer ka quartier nettoyer n bɛ ka o de fɔ n bɛ weleli kan kɛ maliyɛnw bɛɛ u ka bɔ u ka yɔrɔw nettoyer u ka yɔrɔw saniya saniya ye kɛnɛya de n'an saniyara paludisme typhoïde bana caman u bɛ tunu. Ani u donna sigidaw la ka taa ɲɛfɔli kɛ yen dukɔnɔmɔgɔw ye min ye ɲama bɔnni da la ani jinɔgɔ bɔnni o bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase kin kɔnɔna la ani u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement bɛna ɲangini bere ta maa min mana kɛ sababu ka waleya kɔni kɛ. Ordonnance kura de taara État fɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'i minɛ k'i bɔ na carré kɔnɔ ou bien ka jinɔgɔ bila carré kɔnɔ ou bien ka ɲama éparpiller carré kɔnɔ ou bien k'a kɛ fossé dingɛ kɔnɔ parce que anw nana sɔrɔ kiiri de bɔnnen b'aw ka fossé dingɛ in kɔnɔ an t'a dɔn mɔgɔ y'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ minɛn'a la non seulement i bɛ amende i bɛ 20 000 sara i bɛ tila ka taa kaso kɛ a t'i bali ka sɔrɔ den na donc an bɛna fɔ aw ɲɛna hali sisan yanni État ka wuli a ka baara